bari n'i ye Mali lajɛ bi taji gazi sanu lulu uranium nɛgɛ a n'a ɲɔgɔnna caman fɛnw min ni jamana nafolotigiw tɛ se ka baara kɛ olu kɔ o de falen bɛ anw ka dugukolo jukɔrɔla la ayiwa kɛlɛ kɛra min kama u y'a ye k'a fɔ ko maa wɛrɛw bɛ na n'an kelen bɛ k'an ka bulonda yɛlɛ u ye u kana baara k'an fɛ yan n'o ye olu jugu ye Chinois b'o la Russiw b'o la Turkiw b'o la Indiens b'o la ayiwa Brésiliens b'o la ayiwa ni Afrique du Sud b'o la ayiwa ni o la malidenw cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔbaw minnu bɛ Mali kɔnɔna na ani min bɛ Mali kɔ kan MK ka foli don MK Espoir Mali kura nin ye MK cɛkɔrɔba 3 sigilen ye Jaturu Jakite ale kɛra Jamu cimenterie ɲɛmɔgɔba ye a tilala k'i da don ayiwa an jamana kɛnyɛrɛye jamana baarakɛyɔrɔ caman o sɔrɔ taabolo bɛ se ka latilen cogoya min na numanbolo fɛ o ye Alassane Jara ye Alassane Jara mɛnna ka baara kɛ ayiwa Nations Unies la a ka baara o ye gɛlɛya min bɛ an ka jamana fan dama dɔw la n'o ye cɛncɛnyanfanw ye baara min bɛ se ka kɛ ayiwa ka nɔgɔya don olu ka baaraw la ayiwa ka se ka sɔrɔ yiriwa gɛlɛya kɛra cogo cogo ka se ka sɔrɔ yiriwa ne yɛrɛ aw balimakɛ aw ɲɛ b'a la an sigilen bɛ i n'a fɔ jamanatigi ne ye Cheikh Oumar Sissoko ye ayiwa ne ye jadilala de ye Ɲamanton Finzan Gimba Jeunesse a n'a ɲɔgɔnna caman n y'a lajɛ ka an bɛɛ nisɔndiya n'o ye ka an kungow fɔ min nana n'an ye yan bi na ka baro ka aw fɛ fɛn wɛrɛ tɛ MK de y'a ɲini a ka cɛkɔrɔba damadɔ u ka wuli ka na kuma jamana kungo kan an sigalen bɛ bi na jamana taabolo ta fanfɛla la nka min kɛlen bɛ k'an sira ka tɛmɛ a fɛn bɛɛ kan o ye lakanabaliya anw kelen tɛ maliden bɛɛ de don an b'a dɔn fana ayiwa sinɔgɔ t'an ye bɛɛ bɛ hakili jagabɔ la an bɛ se ka fɛɛrɛ min sɔrɔ nin daga ka se ka bɔ an da la anw y'o hakili jagabɔ kɛ nin y'a san 2 ye an y'an bolonɔ bila sɛbɛn na min tɔgɔ ye bɛɛ ka wuli k'i jɔ maliden bɛɛ ka wuli k'i jɔ k'i ɲɛsin nin diyagoya kɛlɛ min cogolen b'an kunna bari diyagoya kɛlɛ de don o sɛbɛn a kɔnɔna kuma ye mun ye an y'a jira k'a fɔ diɲɛ taabolo ye min ye bi na o ye jamana nafolotigiw n'i y'a ye nafolo b'u bolo u y'an cɔngɔ de k'an ka nafolo bɔsi an na o nafolotigi ninnu u y'a faamuya k'a fɔ ko fɛn min ye Sahel jamanaw ye fɛn min ye Mali ye an ka dugukolo jukɔrɔla la fɛnw bɛ yen n'olu bayɛlɛmala Mali bɛ kɛ hɛrɛ jamana de ye Mali bɛ kɛ nafolo jamana de ye nka olu ka baara ma kɛ foyi ye kabini lawale la ayiwa k'anw bolo tɔmi an kɔ k'an ka fɛnw bɔsi an na k'an bila jɔnyajuru la bari n'i ye Mali lajɛ bi taji gazi sanu lulu
uranium, nɛgɛ a n'a ɲɔgɔnna caman fɛnw min ni jamana nafolotigiw tɛ se ka baara kɛ olu kɔ o de falen bɛ anw ka dugukolo jukɔrɔla la. Jaturu n'a da don a kuma na. Kɛlɛ kɔrɔ tɛ fɛn wɛrɛ ye o kɔ. U b'an ka fɛnw de nɔfɛ. N'i y'a lajɛ fana dugukolo nafama 43,000,000 o hectare o de bɛ anw ka jamana nin kɔnɔna na. Hectare ka bon ni ndolatan kɛnɛ ye dɔɔni. Ayiwa ji bɛ anw fɛ yan. Baji aw bɛɛ b'o dɔn. Kɔw aw bɛɛ b'o dɔn. Nka fɛn min ye ji min bɛ an ka dugukolo jukɔrɔla la jateminɛ min kɛra san 200 an bɛ se ka ji di diɲɛ mumɛ bɛɛ ma ji min b'an ka cɛncɛnw jukɔrɔla la. Aw k'a dɔn fana san 27 nin kɔ ji sanuyalen bɛ ban pewu farajɛ jamanaw la. O de y'a to u b'an ka ji nin nɔfɛ, u b'an ka tile nɔfɛ, u b'an ka cɛncɛn nɔfɛ. Kɛlɛ y'o de ye. Ayiwa kɛlɛ kɛra min kama u y'a ye k'a fɔ ko maa wɛrɛw bɛ na n'an kelen bɛ k'an ka bulonda yɛlɛ u ye u kana baara k'an fɛ yan. N'o y'olu jugu ye. Chinois b'o la, Russiw b'o la, Turkiw b'o la, Indiens b'o la, ayiwa Brésilien b'o la, ayiwa ni Afrique du Sud b'o la. Olu kelen bɛ k'u fara ɲɔgɔn kan. Olu bɛna fɛn min t'an fɛ yan u tɛna sɔn ma bari a b'u ɲɛna k'a fɔ ko ayiwa anw y'u ta de ye an ka dugukolo y'u ta ye an ka fɛn bɛɛ y'u ta ye. Kɛlɛ nin ye o de ye. Ayiwa a kɛlɛ tɛ ban sisan. A ye Congo lajɛ kabini Congo ye yamaruya ta Congo ma lafiya. Bari fɛn nafamaw min b'anw fɛ yan a ɲɔgɔnna caman de bɛ Congo. Kɛlɛ bɛ Congo ni a ka ca ni san 60 ye. Kɛlɛ min don kɛlɛ cogolen de don. Modibo y'a da don a kuma na. An kɛlen ka yamaruya ta o san 4 kɔfɛ a ko a sirannen bɛ kɛlɛ min bɛ Congo a sirannen bɛ bari o kɛlɛ nin Congo kɛlɛfɛdugu a b'u sɔrɔ. Ni anw yɛrɛ m'an cɛsiri k'an labɛn a kɛlɛ bɛ se Mali la don dɔ la. A y'a fɔ a bɛ san 59 de bi bi in na a ma foyi fɔ ni cɛ tɛ. An b'o de la bi. Anw y'a hakili jagabɔ an bɛ se ka bɔ nin na cogo di? Jamana ɲɛmɔgɔw ko ko olu bɛ taa minɛnw de san ka na. An b'u fo o la. O ka kan an mago bɛ minɛnw na. Bari Sumanguru Kante ko n'i bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ ka jamana kisi f'i ka sɔrɔdasi jɛkulu de bila sen kan. Cɛfarinw minnu tɛ siran, minnu dalen b'u yɛrɛ la, minnu bɔlen don ka ɲɛ ani marafafɛn bɛ mɔgɔw min bolo. Donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw b'o baara min na u kan ka fo o la. O ye baara ɲuman ye. Nka an b'u f'u ye k'a fɔ ko n'i ye diɲɛ lajɛ maa caman y'a fɔ k'a fɔ ko marafafɛn caman b'u bolo k'u bɛ se mɔgɔ min mana di u ye. Américains dɔnnen bɛ k'a fɔ ko diɲɛ jamana bɛɛ la fanga bɛ mɔgɔ min na marafako la fanga bɛ mɔgɔ min na wariko la o ye olu de ye. U dɛsɛra Cuba la Fidel Castro ka jamana. Cuba ye gun fitinin de ye. U dɛsɛr'u la bari u ka jamanadenw de wulila k'u jɔ. U dɛsɛra Vietnam la. Vietnam ayiwa u bɛ Chine kɛrɛfɛla la. U ye min k'o la a bɛ san 10 kɛlɛ bɔ u dɛsɛr'u la. Olu fana ma foyi kɛ. U y'u ka jamanadenw de wuli. K'a dun hakili la k'a fɔ ko jamana y'olu de ta ye ka jamana kanu don u la nka ka tilennenya kɛ n'u ka jamanadenw ye. Fidel Castro fana y'o de kɛ.
Américain bolila ka bɔ yen u ye mɔgɔ min to yen a ka ca ni bana si ye a laban na o fɛn bɛ min kalama n'o o ye Afghanistan ye bɛɛ y'u bolotɔ ye ka taa u dɛsɛra Afghanistan na o kuma anw bɛ min fɔ ka hakili jagabɔ la an ka sɛbɛn kɔnɔna na an ko an ka kube 49 kɔrɔ min tun bɛ yen kube ye cercle de ye i n'a fɔ Kulikoro i n'a fɔ Banamba i n'a fɔ Ɲono i n'a fɔ Kayi i n'a fɔ Kidal i n'a fɔ Tombouctou i n'a fɔ Kolokani olu n'u u ka maraw n'a bɛ wele ko commune ka cɛmisɛnnin 1500 ta a bɛɛ kelen kelen kɔnɔ jɛlenya kan k'u labɛn sɔrɔsiya la ka marafaw d'u ma k'u sɔn u sɔnni ye min ye yanni u ka taga communew bɛɛ hectare 3 hectare 5 d'u bɛɛ kelen kelen ma n'u bɔra sɔrɔsiya la tuma u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na an ko kubeda bɛɛ kelen kelen na o maa 1300 u bɛ fara ɲɔgɔn kan sɔrɔsi kin dɔ de la k'o sɔrɔsi kin sigi o yɔrɔ la a bɛ jɔ de bari an ko kɛlɛ nin tɛna ban sisan o maa ninnu 1500 olu de bɛ jɛnsɛn su ni tile o kubeda kɔnɔna na ŋaɲɛnw na dugu fitininw na ka cɛnnikɛlaw ɲini ka banbagatiw ɲini u bɛ min wele ko jihadistu k'u ɲini k'u kɔ kari ayiwa n'u bɛ tɛmɛ dugu fɛn o fɛn na u b'u ladɔnniya u bɛ baara min na u bɛ fɛɛrɛ d'u ma u fana bɛ se k'u yɛrɛ lakana cogoya min na n'an ye Banamba ta Banamba k'a baara kɛ ka tila a baara la Banamba k'a ye ko Kolokani min b'olu kɛrɛfɛ walama Ɲono min b'olu kɛrɛfɛ olu ka baara ma ban mɔgɔ damadɔw bɛ se ka taa yen sɔrɔsiw ka yamaruya kɔnɔna na ka taa olu dɛmɛ u ka baara la ni an m'o o kɛ k'a fɔ ko k'a to mugu ni kisɛ min bɛ kɛ tuma ni tuma k'a fɔ ko cɛnni bɛ yan kɛ Jalasagu sɔrɔsiw ka wele ka na mugu ci yen u ka tila ka taa banbagatiw u bɛ boli k'u dogo minnu sara olu sara nka tɔw bɛ segin ka na a ko tɛ ban an b'o kɛnɛ de kan bi bi in na anw ye nin fɔ nin y'a san 2 ye ayiwa a sɛbɛn an sera d'a ma an ɲɛmɔgɔw ma an ko nin baara nin de kan ka kɛ n bɛ segin a kan tuguni kubeda kelen o kelen na kubeda bi a ka ca kubeda bɛɛ ka ca ni 100 ye bi bi in na nka kubeda kɔrɔw 49 a segin sɔrɔsi kin b'olu la kaban nka 41 tɔ sɔrɔsi kin kan ka jɔ yen ayiwa tɔw kan ka labɛn sɔrɔsiw ka fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ a la kɛnɛyaso bɛ sɔrɔ a la dumuniko bɛ k'a la jiko bɛ k'a la ayiwa min ye u bolimafɛnw mobiliw ani motow olu bɛɛ bɛ k'a la anw ye nin musaka bɛɛ jate minɛ miliyari 1000 ani miliyari 130 sɔrɔsikinw bɛ jɔ mɔgɔw bɛ ta u bɛ sara u ka sara b'a kan mobiliw sanni motow sanni ayiwa labɛnni n'a bɛ fɔ ko drone min ye sanfɛ kurun bɛ pan ayiwa ka jate minɛ maaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ ko olu ye ni nangaraba caman b'a fɔ bi bi in na ko ayiwa dɔw yɛrɛ sanna ko hali i kɔnɔna kuma n'i b'i ka so kɔnɔ o bɛ dɔn o bɛɛ ye yɛlɛko kuma de ye an bɛ sɔrɔ ko de la anw y'o wari bɛɛ jate minɛ a wari bɛ sɔrɔ cogoya min na an y'a fɔ fana an ko ni nin kɛra san kelen bɛ dafa tuma o tuma anw bɛ dankari ni jadi baara min bɛ yan ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na n'o tɛ dɔ kɛra sa an m'a fɔ k'a fɔ ko an kelen bɛ se k'a kɛ nka an ko anw yɛrɛ de kan ka nin baara nin kɛ
tɔw bɛ se ka min kɛ n'an ko Algérie Russie la ani Chinois ani maa o maa bɛ fɛ k'an dɛmɛ an b'o kɛ u bɛ se k'an dɛmɛ ayiwa an bɛ se ka marifa san cogoya min na n'u bɛ fɛ k'a d'a ma u b'a d'a ma ani u bɛ se k'an dɛmɛ cogoya min na k'an ka sɔrɔdasiw labɛn nka u tɛ se k'a fɔ k'u b'u jɔ ni an ka jamana lakana ye ayi an yɛrɛ de bɛ se ka kɛ n'an m'a kɛ ayiwa an bɛ nimisi a la n'an m'a kɛ ayiwa an bɛ san caman de kɛ nin kɛlɛ la an bɛ san caman de kɛ nin dusukasi la an bɛ nin san caman de kɛ ayiwa an ka cɛw n'an ka musow n'an ka denmisɛnninw n'an ka sɔrɔdasiw fagali la an'an ka jamana tiɲɛni bari n'i y'a lajɛ bi bi in na jamana bɛɛ de minɛnen don kalansow datugulen don kɛnɛyasow datugulen don a ye gouvernement ka baarakɛdaw olu fana datugulen don jamana sɔrɔ bɛ dɔgɔya o sen de fɛ an bɛ fɛ k'an bama o kuma de kan malidenw ka a dɔn k'a fɔ ko fɛɛrɛ b'an bolo ayiwa o fɛɛrɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman fana ye fɛɛrɛ wɛrɛ ci u ma mɔgɔ caman ye hakili jagabɔ bari an ka jamana kanu de b'an na anw b'an da don kuma fɛn o fɛn na o ye transition ka se ka ɲɛ nka ni baara fɛn o fɛn kɛra ni o tɛ transition lataa ɲɛ anw b'o fɔ maaw mana an kɔrɔfɔ cogo o cogo o t'an ka sira ye wajibi de an b'o fɔ o y'an ka ŋaniya ye an ka jamana kanu de b'an na ayiwa ni mɔgɔ fila min bɛ ɲɔgɔn fɛ Alassane Jara ne b'i ɲininka ni insécurité wɛrɛ bɛ yen i bɛ se k'i da don o la ani fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ ayiwa o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na. n bɛna n da don Cheikh Umaru ye kuma min a ye ɲininkali min kɛ sisan n'o ye insécurité ko ye a ye da don min na o ye insécurité belebeleba de ye nka dɔ wɛrɛ bɛ yen min ye insécurité min ye dunkafa ni dunkafa ma sɔrɔ o ye gɛlɛyaba de ye bon an b'o de kɔnɔna na bi ka d'a kan nin ko in na daminɛ tuma min na sɛnɛkɛlaw mɔgɔ ani bagan maralaw ani mɔnikɛlaw minnu bɛ cɛkadenw la minnu bɛ togodaw la olu de bolila ka b'u ka yɔrɔ la ka d'a kan gɛlɛya ser'u ma fagali ni fɛn ani diɲɛ tiɲɛnibaw ni jadisiw ka jihadi min dar'u kan u bɔr'u ka cakɛdaw la k'u yɛrɛ ɲini ka d'a kan n'u ma bɔ yen a bɛ kɛ saya de don wali i ka taa jamana wɛrɛ la donc u ye kɛnɛ to yen u ye kɛnɛ to yen parce que u tɛ se ka foyi kɛ sɛnɛ tɛ se ka kɛ bagan mara tɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ minɛnen don o de kosɔn an ko jamana ye fɛn dɔ kɛ o don na faransi jamana faransi fanga ko u bɛ a lajɛ k'a sɔrɔ ɲɔ bɔli ani malo bɔli ani kaba ni fɛn o tɛ ko dan tigɛ o la ani hali an ka kɔɔri kolo ninnu fosi tɛ bɔ u ye papiye sɛbɛn k'o kɛ décret dɔ ye anw y'o ye o diyara an ye o ye fɛn ɲumanba ye n ko o la n'o kɛra o t'a dan ye dɛ o sɛbɛnnen k'a fɔ n y'a san kelen dɔɔnin san kelen ni kalo fila ɲɔgɔn na u y'o kuma fɔ mais n ko n'a y'o papiye bɔ o t'a dan ye fo k'a lajɛ de ka minnu ye sɛnɛ kɛ ani minnu ye bagan mara ani mɔni kɛ olu ka sɛnɛkɛ minɛn ani sɛnɛkɛ malo ni fɛn ninnu k'o san da ɲuman de la ka n'a fɔ k'i b'a u dɛmɛ k'a ka sɔrɔ da ɲuman na k'o kɛ k'an ka jigiɲɛw fa ni jigiɲɛw fara k'a lajɛ fana an ni jamana wɛrɛ danfara cɛ balo minnu don ka hakili to la o fana kɛ ni hakili ɲuman ye walasa jamanadenw ka se ka dunkafa sɔrɔ an y'o fana fara kan ka tila k'a fɔ tuguni u k'a to ko insécurité min filɛ nin ye an ka sɛnɛkɛyɔrɔ n bɛ se ka fɛn dɔ yɔrɔ dɔ f'i ɲɛna an ka Mali kɔnɔ sɛnɛkɛyɔrɔ a ka ca kojugu Cheikh Umaru y'a fɔ miliyɔn 42 ɲɔgɔn na o hectare a hectare ɲɛfɔ ɲɛna a bɛ i n'a fɔ balontan kelen an bɛ se ka sɛnɛ k'o de kɔnɔ nka o ɲɔgɔnna fana wɛrɛ bɛ yen dugukolo min tiɲɛna n'an bɛ se k'o saniya
o fana ye hectare n'a fɔ ɲɔgɔn na o kɔrɔ k'a fɔ ko mais n'i y'a ta an bi hectare min b'an bolo an bɛ se ka n'a kan ka sɛnɛ k'a ɲɛ Mali kɔnɔ bi i b'a sɔrɔ n'i y'a jateminɛ min bɛ se ka sɛnɛ sisan a cayalenba ye hectare 4 millions ɲɔgɔn na ou bien 5 hectare 42 kan 1 million donc i n'a fɔ a ɲɔgɔn 7 b'an bolo hali bi an ma s'o ma o kɔrɔ k'a fɔ ko Mali ye sɛnɛkɛ jamanaba de ni n ko sɛnɛkɛ jamana bagan mara b'a la mɔni b'a la ni fɛn wɛrɛ ani yirituru o bɛɛ an b'o kɛ agriculture ye donc Mali bɛ se ka se min b'an bila an bɛ se k'o ɲɔgɔn 4 ou 5 ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni quoi o kɔrɔ y'a fɔ an mɔdenw n'an mɔdenw n'an y'a kɛ ka ɲɛ olu bɛɛ bɛ se ka u dahirimɛ sɔrɔ an ka sɛnɛko la ka tila ka an ka sɛnɛkɛ fɛn an bɛ tɛmɛ min sɔrɔ a la a bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ la ka taa feere ka nafolo dɔn bon donc Mali y'o de ye n'i y'a lajɛ an ka sɛnɛkɛlaw ka ca kɔlɔ kɔnɔna bɛɛ b'o dɔn n'o fili Niger ye o ye yɔrɔba de ye sɛnɛ bɛ kɛ yen bɛɛ b'o dɔn malo de bɛ yen nɔ malo tɛ yɔrɔ dɔrɔn dɛ malo bɛ fana an ka Masina malo bɛ sɛnɛ ka taa Tubutu fo Dabzanga o fana Babulo fɛ malo bɛ sɛnɛ o kan ɲinan an m'a ɲinan san ji donna Tubutu malo bɛ tiɲɛ donc sɛnɛ bɛ kɛ yen de donc o ye malo côté mais n'i y'a lajɛ fana malo fana n'an ye malo jateminɛ hali bi ka taa Bantali baraji la ka taa fo Diboli sɛnɛ bɛ k'a la malo bɛ sɛnɛ a la ani yɔrɔ dɔ bɛ yen ka yan fana u b'a fɔ a ma ko Terekolo Magi ani Kolomine o fana ye yɔrɔ ɲuman sɛnɛ malo bɛ kɛ yɔrɔ min na o ye malo sɛnɛyɔrɔ ye mais n'i y'a lajɛ ɲɔ o bi Sɛnɛ kɔnɔna na kenige o bɛ Sahel kungo Sahel occidental n'a fɔ Ɲoro ni Nara ni fɛn o de kenige ka ca kaba o ye Mali sud ye Sikaso yɔrɔ nin bɛɛ ye sɛnɛkɛ yɔrɔw ye minnu nafa ka bon bon maintenant ɲinan gɛlɛya nana tuma min na engrais ko nana gɛlɛya nana engrais ma sɔrɔ an y'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye n ko yan'a ka engrais bɛ kɛ kɔɔri la a bɛ kɛ malo la mais o dɔrɔn tɛ sɛnɛkɛfɛn an ko n'an y'a lajɛ ka fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'a fɔ sɔ o ye fɛn ye min bɛ se ka sɛnɛ engrais bɛrɛ t'a la hali engrais tɛ k'a la yɛrɛ kuma dɔ fini bɛ ten fini yɛrɛ ka sira tɛ engrais la fini n'i y'a siri ka ban a banna i bɛna bɔ dɔrɔn ka bin dɔw b'a la dɔrɔn a bɛ kɛ fɛn bɛɛ bi bi in na fini bɛ sɛnɛ fo États-Unis parce que y'a nafa bɛ fini na quoi foni o ani sésame n'o ye bɛnɛ fana hali engrais ko t'a la a bɛ falen ten o n'a ɲɔgɔn fɛn caman quoi donc an ko sɛnɛkɛla k'u hakili to la an y'a fɔ an y'a sɛbɛn mais vraiment an kun dusu kami na n ko est ce que a bɛ na dɔn cogo di mais min bala na sɛnɛkɛlaw y'o de kɛ o m'an ka papier kalan dɛ an n'u ma deli ka ɲɔgɔn ye mais an y'u hakililata de fɔ an ka papier sɛbɛn kan mais u yɛrɛ u y'a waleya ka sɔrɔ an n'u ma ɲɔgɔn ye o kɔrɔ k'a fɔ an ka hakililata bɛ taa sɛnɛkɛlaw de ta n'u ta bɛ ɲɔgɔn minɛ an y'o de kɔlɔsi ɲinan quoi maintenant Mali ye sɛnɛkɛ jamana min ye n'i y'an ka sɛnɛkɛfɛnw ta ka fara ɲɔgɔn kan bi bi in na a bɛ taa miliyɔn 10 tonnes na quoi ni kaba ni malo ni fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan quoi mais min ye sɛnɛkɛlaw min sera k'u bɔ bolola ɲinan san nana u ye fɛnw fana sɛnɛ minnu engrais ko tɛ min na kosɛbɛ donc a ko fisara mais an ma a sɛbɛnw sɔrɔ fɔlɔ quoi k'a fɔ ko sɛbɛn min b'a sɛbɛn tɛ k'a fɔ an ye hakɛ sɔrɔ hali bi an m'o ye misali la ni ye CMDT ta hali bi kɔɔri hakɛ ye min an m'o dɔn k'a sɔrɔ a bɛ se ka nin y'a kalo 3 an ka bɔ a kalama mais hali bi an t'a dɔn bon o fana ye fɛn dɔ ye bon o min y'an kamana gan quoi alors que nin fɛn bɛɛ ka da kɛnɛ kan jalaki bɛɛ k'a ye k'a fɔ surtout an bɛ gɛlɛya la kan ko bɛɛ kan ka da kɛnɛ kan quoi mais n'i y'a kɛ dogodogo ye mais a bɛ tila ka bin an bɛɛ de kan bon Mali sɛnɛkɛ fɛn ninnu n'i y'a lajɛ an kan ka min kɛ sisan an kan ka lajɛ pour que an ka vraiment an ka san yɛrɛ kɔrɔ an ka essayer ka yɔrɔw dilan denmisɛnninw bɛ kɛlɛ sɛnɛ ka denmisɛnninw min ye o ka ca u dɛmɛ u ka sɛnɛ ka hectare d'u ma u ka malo sɛnɛ u bɛ fɛn wɛrɛ mais faso de b'a san u fɛ
ka sa da fana da ɲuman na i b'a to fana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na n'o kɛra n'o malo ni o kaba ni fɛnw farala ɲɔgɔn kan an bɛ dingɛ an bɛ magasinw de dilan silos ani dingɛbaw k'olu k'a kɔnɔ n'o kɛra ni malo k'a bɛ yɛlɛ sisan ou bien ɲɔ ka da bɛna yɛlɛ dɔrɔn u b'a bɔ ka da sugu la a b'a jigin o fana de ye fɛɛrɛ de quoi mais denmisɛnnin de kan ka denmisɛnnin de kolokolo k'u don nin ko in na parce que ni jamana dɔ bɛ yen nɔ n taara ye farafinna ye ne taara Burundi 20 mètres carrés u ɲɔgɔn faga kama an filɛ an ka $42 miliyɔn 40 hectares o b'an fɛ yan nɔ 4 5 bɛ ɲɔgɔnna de o de sɛnɛnen don c'est à dire hali place bɛ yen m'a ɲɛ to la dɛ bɛɛ ko k'i bɛ n'i sigi dugu kɔnɔ ka karavati siri ka taa bureau kɔnɔ non nafolo de b'an bolo an ka sɛnɛ nafolo an ka nafolo ye sɛnɛ yɛrɛ de ni sɛnɛ ni bagan mara ninnu fɛn bɔra tuma min na an ka dugukolo fɛn ninnu olu bɛ na parce que dugukolo a tɔgɔ n'i y'a lajɛ min bɔ sanu bɔra a taara o y'a bannen balo dun o ye kuda ye n'i ma dumuni kɛ i bɛ sa donc an bɛ sɛnɛ de kɛ ka sɛnɛ kɛ k'an nafa k'an wasa ka tila k'a feere jamana wɛrɛ la o se b'an ye parce que n'an ma kɔlɔsi an ka sɛnɛkɛ fɛnw bɛ bɔ de an ka malo bɛ bɔ dogofiri ni fɛn fɛn ka taa Mauritanie u bɛna san ka taa n'a ye ka taa a décortiquer u ka yɔrɔ la k'u ka malo an ka ɲɔ u fana bɛ bɔ ka taa Burkina fan fɛ n'u y'a san u b'a san da jumɛn na ni tuma min na foyi tɛ sɛnɛkɛlaw bolo u bɛ se ka na feere da gɛlɛn ma olu ma tuguni quoi pour que k'o bali an ka kan ka jamana de k'u lajɛ ka basigi ka kɔlɔsi ka sécuriser ka sɛnɛkɛlaw sécuriser ka tila ka sanni feere fana k'an ɲɛ don o la k'o lajɛ n'a sɔrɔ o tɛna tiɲɛ t'a la quoi walasa an ka sɛnɛkɛlaw n'an ka bagan maralaw ni mɔlikɛlaw u ka se hɛrɛ sɔrɔ u ka se nafa sɔrɔ a kɔnɔ an fana ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ donc an b'o de la quoi o de y'an ka hakilita ye donc fɛn caman bɛ yen nɔ u ye jamana tan fɔ o jamanaw kɔnɔ an ka dugu ninnu a y'a fɔ a ye jiko fɔ ni an ka désert Sahara filɛ Sahara bi a dan bɛ ji sanfɛ fɛn dɔ bɛ yiri turu ka yiri turu ka yɔrɔ bɛ kɛ binkɛnɛ n'o kɛra parce que o bɛ se k'an dɛmɛ k'an ka dugukolo minnu bɛ Sahel kungo olu matarafa o fana o kalan bɛ yen nɔ a fɛɛrɛ bɛ yen n b'a fɔ ko ka dugukolo saniya an bɛ se k'o baara kɛ a bɛ se ka baara kɛ a bɛ se ka kɛ yiri dɔ b'a dɛmɛ ma dan a bɛ tɔgɔ di bagani o yiri i mana turu yɔrɔ dɔ n'a taara a ka lili bɛ taa fo mɛtiri 8 na a bɛ yɛlɛ ni dugukolo sanuma de ye ka na da sanfɛla la i b'o n'i y'o turu i bɛ se ka hali bananku ni fɛnw don a senkɔrɔ associé mais n'an ye o baara sugu kɛ ka tila ka Acacia Sénégal n'o ye an ka yiri ɲɛji bɔ min na n'i y'o turu a kɛrɛfɛ n'o fana falenna o fana ye musaka dɔ de ye bon o bagayirini fana n'i y'a lajɛ a kisɛ in b'a la tulu de b'a kɔnɔ n'i y'a bisi a bɛ kɛ gasoil ye o bɛ se ka k'an dɛmɛ i y'a mɛn parce que gasoil min ye ni gasoil bɛ se ka tiɲɛni kɛ 95 tiɲɛni ale ta ye 5 dɔrɔn de ni gasoil ta ye 95 100 o 100 tiɲɛni na ale ka tiɲɛni dan bɛ da 5 dɔrɔn de ma bi bi in na tɔw b'a la k'a ɲini ka na sɛnɛ an fɛ yan nɔ n'u y'a sɛnɛ u t'a fɛ a tɛ to yan dɛ u t'a k'u yɛrɛ ka mobili kɔnɔ u ka jamana na ne ni dɔw yɛrɛ a kuma fɔ don la o hectare bagani hectare 500 o ye mégawatts 1 ye dɔw yɛrɛ ye kalan k'a kan ko c'est l'or du désert c'est à dire ja kungo sanu bon kɛnɛ b'an bolo yan ji bɛ yan n'an y'a nin ko in n'an y'a labɛn a bɛ se ka vraiment bɔ nɔgɔ la ka taa sɛnɛ bagan mara mɔnikɛ ani jirituru o ye nafoloba de ye an ka jamana na.